sinsin ni ala ye ka sɔli ka kira kan ka foli di Zikiri Plus filɛbaga cɛman ni musoman denmisɛn ani makɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ a ye aw bisimila a ka émission mandi sanfɛ tiɲɛ kɛnɛ émission a bɛ ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Gawulon ni belebelew jɛ a kɛ ɲɔgɔn fɛ bamanan matigi Mamutu Jara n'ala sɔnna ma i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen an ye émission enregistrement fɔlɔ kɛ n'ala sɔnna ma ni ye an sigilen an ka émission tako filanan na n'ala sɔnna bamanan assalamu alaikum wa alaikum salam ni an sigilen an ka tiɲɛ kɛnɛ kan ka mɔgɔw mago dilan k'u t'u sigiyɔrɔ la ka ŋɔni bɔ hadamadenw sen na k'u t'u sigiyɔrɔ la n bɛ foli di diɲɛ bɛɛ ma yan'an ka don an ka bi babu kɔnɔ. n ka foli bɛ diɲɛ bɛɛ ye. n'ala sɔnna. n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. mɔgɔ minnu sɔgɔlen don aw ka nɛgɛjuru siraw na n ka foli b'a bɛɛ ye. n'ala sɔnna. k'aw yɛrɛ fo a ka taama na a n'a k'aw waleɲuman dɔn hali bi ka baara in taa ɲɛ. yarabi n'ala sɔnna ma bamanankɛ bɛɛ lajɛlen y'i ka foli laminɛ émission fɔlɔ kɛra kumaw cayara mɔgɔ caman ye weleli kɛ dɔw yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la c'est à dire ni tiɲɛ kuma fɔra dɔrɔn adamaden ala ye hakili d'i ma i ka se ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na de tiɲɛ yɛrɛ la k'u dara la kumaw cayara appeliw cayara n'ala sɔnna ma mais bi ɲininkali fɔlɔ min bɛ ne bolo Mamutu Jara an tɛ ni ɲininka bilen i ye jɔn ye i bɛ bɔ min ye émission fɔlɔ la bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama ka ban sisan ne bɛ ni ɲininka fɛn min na u b'a fɔ ko siri bɛɛ b'a fɔ ko siri an kɔni ni siri kɛ kuma ye mɛ e bɔra ni kuma dɔ ye ko bange donko in ale ni siri fana tɛ kelen ye wa. bon i ka kuma latigɛ tɛ bangedon sarakako ani siri n ye siri sɔrɔ a n'o tɛ kelen ye siri dɔ bɛ yen o ye mɔgɔw ka kɛlen ye la i y'a faamu siri dɔ fana bɛ yen ala yɛrɛ ka kɛ adamaden na lajarabi kɔnɔ mais yiri dakun ye mun ye k'i bɔ a kɔnɔ laturu in dakun ye mun ye k'i bɔ a kɔnɔ siri mana kɛ siri sugu o sugu ye mɔgɔ de y'a k'i la wa siri in yɛrɛ sɔrɔla sira o sira fɛ bon dɔw fana ka siri ye mun ye dɔw ta bɛ sɔrɔ masaw tun bɛ laadakɔrɔ dɔ kɛ o laadakɔrɔ jɔra dɔw ka siri bɛ sɔrɔ o sira fɛ parce que o ye fɛnw ye n'an donn'o dumuni kɔnɔ o fana kɔnɔ ka dun i b'a sɔrɔ dugu dɔw bɛ yen nɔ kɔw tun bɛ sɔn walawalaw tun bɛ sɔn tonkun tun bɛ sɔn kulumasaw tun bɛ sɔn i y'a faamu basiw fana tun bɛ yen minnu ye forobafɛn ye n'olu tun bɛ sɔn bon n'o jɔra kara t'o kɔ wa o siri o taayɔrɔ bɛ yen ni si ni bangedon ta tɛ kelen ye. Alahu Akbar. n y'a faamu. i y'a faamu bangedon ta ye miiri dɔ de a fɔra ko karisa dakan in a dakan in tɛ sɔrɔ ten i yɛrɛ de bɛ wuli ka dakan in ɲini dakan in bɛ ɲini ni mun ye e bangera don min u taara sagajigi belebele da k'a kantigɛ fo ka se filaw ma saga in dɔrɔn tɛ o saga in kɔni ye ka mɔgɔw lajoie ye mais karisa yɛrɛ bangera don min o yiri ye jumɛn ye karisa bangera don min a kan ka mun fɛn sugu de fa n'o y'a saraka ye n'i t'o dɔn awa ko saga dɔrɔn fara saga kɔni fara maaw jɔra a sarakati ɲuman bɔra nka e bɛ don a gɛlɛya de kɔnɔ i mana taa min fɛ o b'a f'i ye k'i kan ka kɛ nin ye morikɛ ka nasi a ka ala tɔgɔ a bɛ nin ɲa tiɲɛ don a b'o ɲa dɛ o t'a yira k'a tɛ se ko la a y'o kɛ yen e y'o sɔrɔ o bɛ tiɲɛ o taara se laturudala fana ma min tɛ nin domini kɔnɔ o fana ye tiɲɛba dɔ de b'a bolo a y'o baara e ye n'i y'o baara mɔgɔ ye a bɛ nin sɔrɔ a y'o baara e y'o sɔrɔ o fana bɛ tiɲɛ o i y'a faamu bon mun de tɛ tiɲɛ ne y'i bangedon saraka dɔn k'o bɔ a bɔ o ka bɔ a bɔcogo la k'o baaraw k'a kɛcogo la k'o den o fɛn yiriw den ma e bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ kɛ n'i bɔra ni fɛn o fɛn kɛra ka den ma o kɔfɛ o bɛna mago ɲɛ ye o mɔ t'a yira ko siri tɛ se k'i sɔrɔ dɛ. voilà n ka ɲininkali yɛrɛ tun bɛ nin yɔrɔ in de kan o fana t'a bali siri k'i sɔrɔ. siri t'i sɔrɔ siri mɔgɔ dɔw b'a ka laɲini ka baara k'i la ka siri d'i ma maliyɛn de b'i siri yɛrɛ hali bɔdugu n'i ma fila tɔgɔ ma Alahu Akbar Alahu parce que n'i kɛra tungajan na e na fili bɔdugu ma e t'i ka dugu sira ye siga t'a la siga t'a la n'ala sɔnna bɛɛ lajɛlen y'o faamuya bamanan bɔra ka bɛɛ walawala ye sisan Mamutu Jara n'ala sɔnna ma mais sisan ɲininkali min fana bɛ ne bolo
komi ko siri ale ni bangedenw ta fana tɛ kelen mais hadamaden minnu sirilen don an bɛ bɔ siri in kɔnɔ cogo di est ce que o solution dɔ bɛ bamanankɛ bolo k'a di diɲɛ mɔgɔ ma wa ka mɔgɔ bɔ o siri ninnu kɔnɔ o tiɲɛba bɛ yen a yiri bɛ yen mais laada la ne tɛ se k'a fɔ ko karisa na ni nin wari in ye ni ne y'o bonda n ko karisa ne sara nin na ne bɛ fɛn fu di den ma Allahu akbar e yɛrɛ de b'a jateminɛ o tuma bamanankɛ ni nin ka kan n y'o bonya k'a ye a k'o kɛ ka fura kɔsago k'a di ne ma ne y'o kɛra o bɛ nafa ne bɛ tɔgɔja sɔrɔ sinon o bɛ yen a labɛnnen bannenw bɛ yen babeleden 9 na ka n'a yiri i y'a faamu a bɛ ta k'a d'i ma i b'a utiliser n'i y'a utiliser siri min bɛ bɔ i kan i yɛrɛ n'o fɔ i t'o kɔrɔfɔ maa ye o Allahu akbar i y'a faamu dabali siri dɔw i y'a faamu mɔgɔ yɛrɛ ka juguya mɔgɔninfin wɛrɛ de ye ko k'i kama o siri yɛrɛ bɔra hali mangala de yɔrɔ o delili kelen de don k'a k'a bila ok i y'a faamu ni maa de fana y'a k'i la a b'o fana tiɲɛ Allahu akbar cɛw n'ala sɔnna ma o fana faamuna bamanan ni ne y'i ka kuma faamu sisan a bɛ n'a fɔ e bɛ siritigila min dilan piri t'a la e bolo e kɔni b'a dilan a dama ka bɛɛ la bɛɛ bɛ se k'a ta fɛnɛ mais piri de t'a la e bolo ni min ye weleli kɛ dɔrɔn o ta bɛ d'a ma n'a yɛrɛ ye min di quoi ni n y'a faamu i ka kuma n'i yɛrɛ y'a kɔsago ni fɛn min i y'a faamu a sariya o ye a sariya ta ko ne k'a fɔ ko hɔn karisa na ne nin o y'aw ta cogoya taabolo ye ne ko ko karisa na nin di yan n bɛ siritigɛla in d'i ma o y'a tiɲɛni ye Allahu akbar e yɛrɛ de bɛ se k'a fɔ n'i bonyanen nin n bɛ fɛ ka siritigɛla in ta o bonya kɔfɛ siritigɛla in de bɛ d'e ma o b'i nafa n'ala sɔnna i y'a faamu mais ni ne ko ko karisa siritigɛla bɛ yan 50,000 a bɛ yan 20,000 a bɛ yan nɔ nin da la a bɛ n'a fɔ ne ye fɛn fu d'aw ma nafa t'o la ne t'o fɛ ni e y'o kɛ dɔrɔn o bɛ e ta ye a ka taabolo la a b'a taabolo la o tiɲɛni yɛrɛ de nafa de t'o la bilen i b'a ko 100 a ko 100 bɛ yen i b'a caman ye kun wɛrɛ t'a to a tɛ mago ɲɛ koyi parce que a bɔyɔrɔ la laada ma fɔ a la bi bɛ ye laada k'a la bi mɔgɔ ye laada de k'a la i y'a faamu fɛn dɔw bɛ yen a tun bɛ kɔsago dɔrɔmɛ 1 fɛn dɔw bɛ yen a bɛ kɔsago dɔrɔmɛ 3 i y'a faamu bon fɛn bɛɛ n'a taabolo don bon ni e y'a sɔrɔ k'a ala y'a gindo d'e ma e nan'a kɛ fɛn ɲinina ye k'a kɛ nafolo ɲinina ye ka prix sigi a la e y'a tiɲɛ o donc a taabolo ye fɛn min ye i k'o perepere latigɛ hadamadenw ye o de ka ɲi ne ta in taabolo a tiɲɛba bɛ baara a baaralen bannen don dɔwɛrɛ tɛ yen karisa ne nana n bɛ fɛ ka siritigɛla in ta ne mago de bɛ siritigɛla in na n b'a lasɔrɔ cogo di o sɔrɔ cogo an bɛ fɛnɛ lasɔrɔ cogo di k'a di a bila ka taa den ma o n'a sira don mais a mun don e de b'a kɔsago i yɛrɛ seko damayira ye seko ni damayira ye d'accord n'i y'a kɔsago n'i seko ni damayira dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ a la ba kelen man ca hali ni ye miliyɔn di a man ca i y'a faamu n'ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen y'a faamuyali ɲuman sɔrɔ nin na bamanankɛ bɔra sa a y'a bɛɛ fɔ ala ye hadamadenw ni baganw différence kɛ mun ye a ye hakili di hadamaden ma ni tiɲɛ kuma fɔra dɔrɔn walima ni nkalon kuma fɔra hakili yɛrɛ bɛ se ka hakilitigi bilasira nin ye tiɲɛ nin ye nkalon hali ni bamanankɛ kuma tɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye tiɲɛtigiw dɔ ye nkalon t'a la fiyewu yala an ka taa yɔrɔ jan an bɛ bamanankɛ ka numéro di aw ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin siritigɛla in na walima e ka wolodonko sarakaw i bɛ bamanankɛ wele n'ala sɔnna ma numéro kelen bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00 223 73 14 40 61 n'i y'o kɔngɔ ni bamanankɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma ni e ye dɔ sɔrɔ a la n'a bɔra min na i fana tɛna o fɔ aw ye nin miseli n'a ma se kuma na n kun kalan n'a ma se ala kale la ni fugulan bɔ a la dɔrɔn diɲɛma ba ye n'ala sɔnna ma bamanan hali bi baro ka di an bɛ to baro kɔnɔ hali bi i y'a yira an na kabi émission daminɛ k'i tɛ ala tɔgɔ ko ɲɛdɔn i tɛ jinɛ baara ko ɲɛdɔn i tɛ boli ko ɲɛdɔn e kɔni sigilen don turabu ani jiri de kama hadamaden est-ce que hadamaden mana bala cogo o cogo n'a ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ solution dɔ bɛ sɔrɔ a la wa kana se ka o la parce que laturu n'i y'a ɲini k'a dɔn ala ta kɔfɛ i dɛsɛ ko man ca laturu bɛ
sira bɛ tɛmɛ o ye mun ye fɛn min don a ɲini yanni k'a ɲini fɔlɔ k'i b'a wari kanu a ɲini fɔlɔ i k'a dɔn ne cɛ i y'a faamu ne y'a mɛn bangedo kibaruya kɔnɔ bangedo kibaruya i bɛ don mɔgɔ dɔ ta kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ bangedo nin ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ka bangedo saraka bɔra ka ɲi mɔgɔkɔrɔbaw fɛ u yɛrɛ t'a kalama mɛ i bɛ taa sɔrɔ balan wɛrɛ de b'olu yɛrɛ la juguya wɛrɛ b'u ka ko la fabonda juguyaw babonda juguyaw i bɛ taa sɔrɔ dɔw tun ka so tɔnw de tun bɛ sɔn walawalaw de tun bɛ sɔn i y'a faamu filani zinzinw de tun bɛ sɔn laadako de tun b'u fɛ yen laadako in tun ye du kɔnɔ ko ye n'a jɔra bɔn o ɲangata de bɛ dɔw kan Allahu Akbar parce que fɛn min tun bɛ kɛ n'a dalakan tun bɛ yen mɔgɔkɔrɔba minnu tɛmɛna sira fɛ n'olu tɛ yen bilen olu ta karata la o olu ta kara kɔni banna parce que olu tɛ yen bilen parce que olu tɛ yen bilen mais minnu bɛna olu kɔ dɔw bɛ yen a laada bɛ boli f'i bɔnna 7 Allahu Akbar Allahu Akbar f'i bɔnna 7 b'a kara sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ kusaya n'u yɛrɛ taara sira kelen fɛ k'a lakile o bɛ kusaya n'i tɛ se e tɛ fɛ ka t'o fɛ i y'a faamu i bɛ fɛɛrɛ de kɛ sa dɛ e ta bɛ bɔ a kara la cogo min voilà e ta bɛ bɔ cogo min mais o tɛ ɲɛ fini turabuŋana dɔ ka di ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ de ka bɛn min de b'o woloma i n'a fɔ Mamudu Jara n'a ɲɔgɔnna i y'a faamu n'i bɛnna ni mɔgɔ ye k'o woloma k'i bɔ a kɔnɔ i bɛ tubarikala fɔ a fɔra k'i bɛ kɛ nafolotigi min ye i na ko ye kɛ a fɔra k'e bɛ na kɛ nin ye i bɛ ko ye i y'a faamu voilà mais ne m'o ɲɛɲini i na nasi caman ko dɛ siga t'a la i na bɛɛ kɛ nkalonitigi ye k'a sɔrɔ nkalon muso bɛɛ t'a la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ min d'i ma lakika don mais o fana dan de y'o ye i y'a faamu parce que bɛɛ n'a ka hakɛ don dɔɔni kɔnɔ dɔɔni yɛrɛ tɔgɔ ko dɔɔni tiɲɛ don n'ala sɔnna bɛɛ lajɛlen y'o faamuya n'ala sɔnna ma komi waatila baaraw don an tɛ fɛ bi émission ka janya kosɛbɛ a nafaw yɛrɛ kama kuma minnu fɔra a kɔnɔ c'est à dire ne yɛrɛ sigilen walawalani ne y'a dɔn ko nin ye tiɲɛ kuma de ye n'ala sɔnna ma bamananw ko de ni taama ma ban bolofifa tɛ ban nin m'an sɛnsɛn n'an ka kurun ye bi ka se cɛncɛn ma n'ala sɔnna ma émission kɔfɛ ni mɔgɔ min mago bɛ ne yɛrɛ la kunnafoni wɛrɛ la i bɛ n wele 73 40 72 61 n'ala sɔnna ma bamanankɛ i bɛ dugawu k'an ye an bɛ bi ta in bila yan n'ala sɔnna problème foyi t'a la an bɛ dugawu kɛ ala ka diɲɛ maa bɛɛ minnu bɛ kamanagan kɔnɔ u bɔ kamanagan in kɔnɔ cogo min ala k'o latigɛ yarabi an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye aw ka baara la ala k'aw bolo mɛn a ka baara la yarabi ala ka baara taa ɲɛ di yarabi ci b'a kanu kosɔn sallallahu alaihi wa sallam